État ka dɛmɛ a sɔrɔ ka gɛlɛn, ce qui fait que anw yɛrɛ, moi principalement ne yɛrɛ tɛ ka a ɲini ten kosɛbɛ nka ne y'a sɔrɔ a ka di n ye. Aïssata Kone n'u b'a wele Aïcha, jiralikɛla do ka bɔ Mali ani minnu nana nin fiba kɛnɛ kan, a caman bɛ bɔ jiri de la, i n'a fɔ minfɛnw n'u ka ɲi hadamaden kɛnɛya kɔ la. Sidibé Mohamed Banjan, Côte d'Ivoire jamanaden do, a bɛ jiri mɔgɔninw de dilan ani musow masirifɛn caman, a fana ye farafinna marabagaw ka dɛmɛbaliya in de fɔ. N'a bɛ kɛ nɛlaka ye o n'a bɛ kɛ yirilaka ye a susu ne bɛ se k'a bɛɛ dilan, donc k'a yira ka n'an ɲɛmɔgɔ ninnu na k'a fɔ ko an farafin an bɛ se k'a bɛɛ kɛ, seulement n'o ka ɲɛ bila an kan dɔrɔn an bɛ se ka baara ninnu bɛɛ kɛ a bɛɛ. Amadou Dramé k'olu kɔni bɛ dɛmɛ sɔrɔ nka a ka dɔgɔ. Mali jiralikɛla do, a fana bɛ musow ni cɛw masirifɛnw de dilan. Adamaden i balo fɛn ye min ye i ka n'o dogo, an bɛ balo nin de la, an ye diɲɛ yɛrɛ dɔn nin de senfɛ, donc vraiment mun ye dɛmɛ ko ye jamana marabagaw fɛ, tuma ni tuma an bɛ dɛmɛ fitininw sɔrɔ nka dɛmɛ ba tɛ, an mako bɛ dɛmɛ la ka se degré min ma an t'o dɛmɛ sɔrɔ, o kɔni gɛlɛya b'an na. Nin jiralikɛnɛ in kan FIPA, Foire internationale des produits africains, jiralikɛlaw fanba bɛɛ y'a jira k'u tɛ farafinna marabagaw dɛmɛ sɔrɔ, nka Aïssata Kone kɔni k'u sera ka fɛn ɲumanw dilan hali n'u m'u dɛmɛ. Jango Sénégal jamana kɔnɔ k'u ka fɛn dilannenw ka di mɔgɔw ye wa u bɛ fɛrɛ. Ni san yɛrɛ daminɛ la ni anw siɲɛ filanan ye Dakar kɔnɔ yan nɔ, donc an ka produit a kanunen do yan kosɛbɛ parce que an na o na an ka client kɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ an b'u wele an b'a fɔ k'an bɛ na, i bɛ bɛɛ de presselen ka na n'a ka saki ye ko produit kana ban k'a to. Monument de la Renaissance africaine la yan, Sénégal faba la jiralibonw sɔngɔ b'a daminɛ 40,000 ka taa 50,000 de la, nka jiralikɛlaw caman fana y'a jira k'u da ka gɛlɛn. Nama Jara, Dakar, VOA Bambara.